C'est-à-dire i fa y'a di yan cogo min na, a man janfa fiyewu. N'o den bɛ kɛnɛ kɔnɔ, a ka kan ka kuma. Ne y'o de f'i ye. C'est-à-dire dɔnni ye wulibali ye, mais surukuw cayara ka ba wolonwula. Wa ni fali kelen maa min ka mugu dun, n'i ye fali falitɔ natɔ ko mugu dun fali ye. Ala, n balimakɛ, ne ye nafolo sɛbɛnden feere mɔgɔw ma yan. I fa ka sɛbɛnden, ne ba, ne y'a di cɛw ma Kati yan, n y'a di musow ma Kati ka kɔn i nalen ɲɛ. Ne tɛ maloya n ka dɔnni fɔyɔrɔ la. O n'i ye cɛw cɛ maloyalen k'a ka dɔnni bɔyɔrɔ fɔ, i b'a sɔrɔ dɔnni lasuru t'a la de. N'o tɛ, lasuru bɛ cɛw cɛ ka dɔnni na, i b'a bɔyɔrɔ fɔ. Wa Kati yan, ne ye nafolo sɛbɛnden, n y'a feere. I fa ka sɛbɛnden, n y'a feere mɔgɔw ma. Mais ni maa sɔrɔ Kati yan mun y'a ta nafolo ko kama, ou bien y'a ta duko kama, ou bien y'a ta hami dɔ kama, bilahi, ne y'a feere Kati, i tulo bɛ n kan na, bilahi, na n b'i ka wari haramu i ma, n b'a d'i ma arajo kɔnɔ yan. Mais bilahi, ne y'a sɔrɔ i fa man janfa. Bari ne y'a sɔrɔ caman bɛ yen, u bɛ dalu kalan, maa dɔ kalan dalu la, dalu bɛ yen, fa b'a la, ba tɛ dalu caman na. Masa Solomana sɛbɛnden, cɛ o cɛ y'a don i bolo la, Ala taala b'i garijɛgɛ d'i ma. A ko kelen, siri jugu, Ala b'o wuli ka b'i kan. Bali ka d'a kan, siri, siri ma ɲi dɛ. Siri de bɛ adamaden kɛ dangaden, k'i kɛ faden sago ye. Bilahi, n'i y'a mɛn ko dutigi kɔrɔkɛ, dutigi kɔrɔkɛ b'o da, dutigi kɔrɔkɛ ye fantan de ye. E tɛ se ka ko dilan so kɔnɔ, e tɛ se ka ko dilan, jɔyɔrɔ t'e la. Ko dutigi bɛ min? Ko dutigi bɔra ko k'a kɔrɔkɛ de bɛ so kɔnɔ. N'i y'a mɛn technicien diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko dutigi kɔrɔkɛ, dutigi kɔrɔkɛ ye fantan de ye dɛ. Ala ko kɔrɔkɛ ko wa tuhibuna mala huban jaman haya to ka nafolo ni garijɛgɛ ma, a bɛ siri tigɛ ka bɔ i kan fɔlɔ. O siri mun filɛ, masa Solomana bolola nɛgɛ mori de ka ca, mais siri tigɛ mori man ca. Sabu siri tigɛ mori ye mun ye? Mori 10 000 bɛ yen, a dɛsɛlen musoko la. Bilahi lezi, dɛsɛlen ko musoko la ka taa k'a k'i ka furu dilan, mori bɛ se ka dilan bi, o dɔgɔyara dɛ. I fa y'a caman dilan. O de kama ne sufi ba, ne ko ne tɛ nata mori la. Ne sufi ba, ne tɛ nata dɔnnibaa la. Ne sufi ba, ne tɛ nata maa na ko dɔnni don. Sabu ka d'a kan, Ala min bɛ ne wele, Ala ka bon ye. Cɛw bɛ ne dɔn dɛ. San 7 Kati kulu sanfɛ kama, Ala ka na, ma taa to deli maa ka so, ma taa ji deli maa ka so, ma taa kini deli maa ka so. Kama Ala ka ne da, ne ma kɛ maa nɔfɛ maa ye. N'i ye ne taalen sigi ko n bɛ maa makutu kɛ ka taa sigi maa min kan ko n bɛ kuma kan, bilahi, i fa de ye baara kɛ, i fa de ye ko dilan. I fa min y'i dogo ne, i fa ye dalu dilan ne ma. Don min ne fa dilama bɛ taa sa, i fa ye dalu di yan. O de kosɔn bi, Maliki, ne nana sigi bi. Maliki Konate, i fa ka dalu min wolo cɛ k'a sɛgɛsɛgɛ k'i dɛmɛ a sira kan, walahi, ka sigi hali lebu tɛ na. Bari n'i sigira ka kuma mori caman kan, ka sigi ka kuma dɔnnibaa caman kan, ka sigi ka kuma maaba caman kan, ka kuma maaba den caman kan, ni maaw taara ka t'o lajɛ, u bɛ taa sɔrɔ nkalon don. A bɛ taa kɛ lebu ye ani kumasuli ani maloya y'i la. O tile mana, Maliki, i ka sɛbɛnden, i fa ka sɛbɛnden, n'o ye de masa Solomana sɛbɛnden ye, a bɛ bolo o bolo la, n'a kɔtɔra nafolo, i y'a ta nafolo kama, Ala b'o d'i la. I y'a ta sirijugu kama, Ala bɛ sirijugu, Ala b'a kisi ka bɔ i ma. I y'a ta maa ma garijɛgɛ kama, Ala bɛ garijɛgɛ d'i ma. O tɛmɛnen kɔ, Ala bɛ dawula d'i ma. Sabu ka d'a kan, dawula cɛ, a bɛ maaninfin kɛ maa mago salen ye. Ni dawula cɛ, cɛ o cɛ sɔrɔ dugukolo sɔrɔ, i da don ko ko la, n'o kan ka dilan, o tɛ dilan. Wa n'a kan ka ɲɛ fana, o tɛ ɲɛ bilen. Ala k'an kisi dawula cɛ ma. A bɛ dawula d'i ma. Ɛ, dawula ko tɛ nkalon ko. N ko Ala ko Muhamadu ma ko ya habibila, ya Muhamadu, ne de y'i kanu. I ka da la k'a fɔ kanu, o ka teli Ala wolo, kanu ka kɔrɔ ni balima ye. Ala ye Mamadu kanu, a balima tɛ, a siji tɛ. A ko Mamadu, ya habibu, ya ne kanuba. Masa Solomana bolo ne, a bɛ maa mana bolo la ko dabalijugu tɛ s'i la, baarajugu ka dabali tɛ s'i la, fantanjugu tɛ s'i la. An b'a ɲini kalifajugu fɛ ka sabali. Sinijugu tɛ s'i la, jɛɲɔgɔnjugu tɛ s'i la, terijugu tɛ s'i la, balimajugu tɛ s'i la. Ala bɛ kɔrɔta d'i ma. N balimakɛ, e misi joli joli bɔ ka taa nafolo dalu bɔ ka taama ka taa dugu la, dɔw y'i bila ala kotɔw la, dɔw y'i bila baara wɛrɛ la, baara minnu bɛ yen n'a bɛ maa ni Ala bɔ ɲɔgɔn ye. I ye nin joli kɛ nafolo la, i m'a sɔrɔ. Ma ne y'o de f'i ye. N ye nafolo dalu sɔrɔ cɛ mun bolo, n'a fatura, a denkɛ balolen bɛ yan, n'o ye Maliki Konate ye, a jatigila Alihaji Bagadayi Musa ka so ye. Maliki Konate, n ka sigi bi ka mankutu k'i la i fa ka ɲumanya kama, ka sigi ka mankutu k'i la, ne y'i sɛgɛsɛgɛ, ka sigi ka mankutu k'i la, n y'i kɔrɔbɔ, n ye mɔgɔw bila ka t'i lajɛ. Maliki Kamara ka Maliki ka t'i lajɛ Konate, k'a sɔrɔ walahi e ye i fa den ye, ka tila k'i sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ dɔnni min b'i la. Ne y'a sɔrɔ i bɛ kuma dɔnni min kan, a dɔnni b'i la. Bari dɔnni b'i la. Maa dɔ nɛ ka di ma, Ala ma dɔnni d'a ma. Ma a ye sɛbɛnden da, sɛbɛnden ko maa ma y'a di ka du kɔnɔ suba, maa min bɛ taa mun ko kan, n'an k'u ma suba, suba tɛ s'i la, dabalijugukɛla a tɛ s'i la. Wala Ala b'i kɔrɔta, Ala b'i kɔrɔta. Bolola nɛgɛ a don i bolo la, n'o de ye masa Solomana bolola nɛgɛ, Ala bɛ dalali k'i ye. E ta ye baarako ye, i ta ye kalanko ye, Ala b'a kɔrɔbɔ. Ɛ, ne ko n k'an na to arajo la sisan, n b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn. N k'i ka numéro ta k'i sɛgɛsɛgɛ ka t'i lajɛ, k'an ka kalandenw bila ka t'i lajɛ. Anw sigi ma an da kunfɛ bilen dɛ. Bari moriya sira kan bi, jamana ye papiye da anw ma. Ne ka tɔn ye Nasiridini Jabaatuli Siri Nasiridini ye Mali kɔnɔ, Mali kɔ, a dɔnnen don. Anw man kan ka kuma bɛɛ la bilen. Ne y'i sɛgɛsɛgɛ ka t'i lajɛ, cɛ minnu bɛ kuma arajo la, an bɛ taa dɔw sɛgɛsɛgɛ, an bɛ dɔw ye u bɛ taa jamu dɔ f'u la, an bɛ dɔw ye ka taa baro dɔ f'u la, an b'u sɛgɛsɛgɛ, an bɛ taa sɔrɔ a dɔw tɛ maliyɛn yɛrɛ ye. Ne ye cɛ de y'i la, n bɛ k'i sɛgɛsɛgɛ dɛ. Depuis kuma na arajo la don min, i ka mission tɛ yen, ne ka mission tɛ yen. N ka lasigiden minnu bɛ Kati yan, n'u tɛ k'i sɛgɛsɛgɛ, n ka lasigiden minnu bɛ yan, n'u tɛ k'i lajɛ. Ma Ala k'a bɛɛ saba ma. Ma n'an bɔr'o la, an bɛna kuma i ka wa tuhibuna maala huban jaman a sɛbɛnden ani amulahala mahudu a sɛbɛnden kan. Bilahi, ka sɛbɛnden ye wulibali ye. Bari ka d'a kan, dɔ sera ne ma, a ko Sufi Ba, ne y'a mɛn sɛbɛnden in dilan. N ko ne Sufi Ba, ne bɛ sɛbɛnden in dilan. A ko mais ne sɛbɛnden, ne y'a dilanli jɔ fɔlɔ, sabu ka d'a kan karamɔgɔ den nana n k'a balima dugu kɔnɔ yan. A ko est-ce que ne ye mun di mɔgɔw ma n'u ye hɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ? Ne y'a d'ale ma san 7, ale ka ko ma cɛ. San 7 a bɛ sankɔrɔta sɔrɔ, san 7 a bɛ wasa sɔrɔ. Ko ale kun taara nord de la, ko ale bɛ yɔrɔ min na, olu ɲɛ tɛ ne sɛbɛnden ye, olu akɔrɔba sɔrɔ maa dɔw la. Ale ye sɛbɛnden bɔ k'a fili cɛncɛn la, sɛbɛnden tununna. N ko walahi, ne b'a d'i ma, tiɲɛ don. A y'a n y'a bila ka t'i fɛ yen. An nana sɛbɛnden in dilan, n y'a dayɛlɛ, n y'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ kelen. Maa karamɔgɔ den, b'a ɲini fɛ, ne y'o de f'i ye, maa kɛlen fa ye e tulo kuma, n'i ko zonkɛ den ma ko maa zonkɛ den ma ko ne zonkɛ den maa fa sara arayida la, a b'a tigi tɔɔrɔ. Mais maa fa sara ɲumanya sira ka kuma lebu t'i la, i ka limɔnɔ sira di masa Solomana bolola nɛgɛ, i b'a di mɔgɔw ma daminɛ.